ni ɲinin kali min kɛ ko an balimakɛ dɔ burusuw la ko i b'a sɔrɔ na salira ni salamu bilala dɔrɔn dɔw min bɛ u kini la u b'u bolo d'a ma min bɛ numa la u b'u bolo d'a ma u b'u tɛgɛ d'i ma k'a sɔrɔ e b'i ka jikaruw la hari e ka jikaruw tɛ ba u bɛ tɛgɛ d'u ma o fɔ a dɔw yɛrɛ ni e y'i tɛgɛ d'u ma ka ɲɔgɔn fɔ n'i bɛ sagi ka n'i ka jikiruw ma i bɛ ɲagami ko o bɛ cogo di an k'a dɔn fɔlɔ ko caman de bɛ an ka diina kɔnɔ silamɛw ka diina faamu baliya de don fɛn o fɛn n'i ye adabu ye n'a sabatilen bɛ nin diina kɔnɔ ni silamɛya sariya de ye ɲamarali kɛ n'a ye n'i y'a kɛ o cogo la i b'a sɔrɔ a tɛ degun lase mɔgɔ si ma mais n'i y'a ye kow dɔ bɛ yen an b'o kɛ a bɛ kɛ degun ye ani ɲɔgɔn degun an yɛrɛ bolo n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ o ko sugu sabatilen tɛ diina kɔnɔ diina kɔnɔ tɛgɛ di filɛ ciden ye ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fɔ ciden y'a fɔ yɔrɔ min n'a bɛnna de ni mɔgɔ fila bɛnna sira la de a bɛ siramu bila ɲɔgɔn kan a b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di sabatira ciden karisa la o yɔrɔ de la mais mun fɔra an bolo ni e nana jama sigilen ma k'i tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen ou bien e nana gɛrɛ dɔw la k'i tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen ou bien sali kɔfɛ la fila min filɛ k'e tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen sunna ma sabati ninnu na ciden n'a ka sebaw tun tɛ ninnu kɛ sunna ma sabati la ni nana mɔgɔw sigilen na i b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ou bien donna mɔgɔ kan u b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi u bɛ i ka salamu sagi mais kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o sabatira n'aw bɛnna de a b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais nana mɔgɔw la u b'a ka dɛrɛso la u bɛ kalan na i bɛ tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen nana jama sigilen na ka foli bile k'i tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen kana sigi ninnu tɛ sunna kɔnɔ o de y'a tɔ u bɛ dɔw degun o sabatilen tɛ sunna kɔnɔ sunna kɔnɔ tɛgɛ di bɛɛ kɛrɛ n'a bɛnna sinon a tɔ ni nana mɔgɔ ma dɔrɔn i bɛ salamu de bila kan a b'i ka salamu sagi nin ye fɔlɔ nin ka dɔn filanan sali min filɛ nin ye ni nana misiri la de i ye mɔgɔ min sɔrɔ misiri la i bɛ se k'a fɔ u b'a fɔ assalamu alaikum n'a ka di ye i ka misiri foli arakan fila kɛ fɔlɔ o kɔfɛ i ye minnu sɔrɔ misiri kɔnɔ u b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ou bien n'a ka di ye yɛrɛ ni donna misiri kɔnɔ sani i ka arakan fila sali fɔlɔ i ye mɔgɔ minnu sɔrɔ i b'a se k'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi n'u y'u lamina wagati min i bɛ ka arakan fila sali nin bɛɛ sabatira parce que musi salati a nana ka ciden sɔrɔ misiri kɔnɔ a ye arakan fila sali a ye salamu bila ciden ma ciden y'a ka salamu sagi a ko sagi ka sali ka i ma sali o y'a sɔrɔ ne tɛ sali cogo dɔn muhamu ye mun ye donc ale ye arakan fila sali de fɔlɔ ka ciden fɔ bon Kaabu bunu Maliki ta n'an ko bɛ se ka salamu bila hari ni marakan fila sali tuma min ciden ye ɲamarali kɛ mɔgɔ kana kuma Kaabu n'a ka tɔɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ Kaabu ka hadisa la don dɔ la ale nana misiri la ka ciden sigilen sɔrɔ misiri la ale ye ciden fɔ ale t'a dɔn yala ciden y'a da wolonfila lamaga k'ale foli sagi wa a ma kɛ a ko mais tuma min ale donna sali la o ciden tun bɛ ale lajɛ ni ale y'a ɲa yɛlɛma ka na ciden ma ni ciden tun y'a dɔn ale hakili b'a la ciden b'a ɲa yɛlɛma ka bɔ ale la sahidu ye mun ye Kaabu fana ye ciden fɔ san'a ka don sali la wala nin fila bɛɛ bɛ kɛ n'i nana misiri la a kɛra sa i y'u fɔ k'e ka arakan fila sali misiri foli ou bien i ka misiri foli kɛ ka jama min bɛ sira k'u fɔ baasi t'o la i bɛ salamu bila kan u b'u ka salamu minɛ baasi tɛ nin na bon ni a donna sali la salamu kɛra i b'i ka jikiru bɛɛ de kɛ fɔlɔ jikiru bɛɛ kɔfɛ e donna misiri kɔnɔ wagati min i ni mɔgɔ minnu tun ma ɲɔgɔn ɲɛ n'a ka jikiru bɛɛ ban n'a b'a fɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ou bien e b'a fɛ ka taa o la i bɛ se ka salamu bila olu fana kan i bɛ se k'u fɔ ka salamu bili kan a y'a sɔrɔ sani a ka don sali la i ni olu ma ɲɔgɔn ye sali kɔfɛ de ye olu ye a ka ajikaru bɛɛ kɔfɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn fɔ o fana la baasi t'a la mais dɔnnikɛbaw ko min ye ni salamu bilala dɔrɔn a ka ɲɔgɔn fɔ b'a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bidiya dɔ ciden n'a ka sɛbɔ tun t'o kɛ o ye bidiya de ciden n'a ka sɛbɔ tun t'o kɛ et puis a bɛ mɔgɔ sugu la fana hali
parce que sogoma ko faji karu chaman de bo kanka fo e bi kaji karula doro ube bo mun kalama bobo nyogon fo la doro fo e be sogola yere te segi ka jikiru do kere uba dew yere be décourager re ka wuli kata sinya kele donc sunna te bidia de do salamu bilala doro nyogon fo na tege di nyogon ma hari mo to ka jikaru ke sebo tunta ke bidia do ni tenya nini mo mi ma nyogon yesana ka do salila ni tenya fole ko mo bila ku ka jikiru beke folo jikuru bete menen ko fe na ba fe ka faraka bo nyogona ube ba fe ka bo misirila ini mo mi matu ma nyogo ni ba fo abe foli bla nyogona ban bo ko mo do ebe barake nasara ubolo bon nasaraw nu ka feti nyogona munu fuleni nye ube kado dima feti kama be daga ka minawa bul qaymun akumana ninka hakamu ahli jimma nasaraw ka feti ulate nu ye kado di islama makana mina akana kado di nyogoma o haramu yelendro nasaraw ka feti munu fuleni nye yunu islama kana nyogon fo kana temani nyogonche kado di kana temani nyogonche parce que bidia salu de rabe comme silamia yere ka fetu munumbe comme maulidu na nyogonaw ni doni ko ko bidia do hari ne mo yi soka kado dama ko ne kana mina nasara uta fana yo chode bidia haramu nu ye kado min duma kana mina e kana kado ta ko duma fana ka feti kama ate be silamia sariala bon ko kibaru fulilen ko fe mankan joli kanka bo almami ko fe bon ambe mun famo ka kuma la dro almami ko fe mo ete bangeni foye ni be almami ko fe ni aminate nin kataw be mo fana bolo de do be no be almami ko fe u ka kabaru be u ba bange salamu uba bange ebe yoro ni alimami salamu bila ibe misiri jama be ka salamu kamme kito kenema sunna toye alimami kofe mo ibe kabaru fil alimami kofe ibe ka kabaru fode ni alimami ko sami Allahu liman hamda yaba fa Allahumma rabbana wa lakal hamdu ibe nunun fode ni alimami salamu bila ibe salamu bila me ebi tabbe foida jukorode alimami kofe mo ika kabaru ika salamu bilato eba be foida jukorode ite bangenay almami kofe mo ko ni be bange minye almami kofe na be me amina na ko wala dalina ibe amina fo ka bange cidon ka sebo tumbe amina fo ciden ko fe ka perenay fo misiri bu lamina donc ibe amina de bange almami kofe sino ato ika ewajikaru to ika kabaru to ni be bo salamula iba be gundade odi ato ko awa anana bukhari kono hadisa salen kono buna basi ko kuluto demiseni yala nube kilonke ke ciren kam misiri dala kuluto be ciren ni jamaka salli banni donu nu ye jikiru mede ajikaru munu nugo fo salli kofe nu ulu yo mede uba do ko ciren ni jamaka salli banna misiri kono donc ya yira salamu tunte bange jamatun te salamu almami kofe mo tun ka salamu fo ka bangal mami kofe wori atu buna basko kuluto no be tilonka ciden ka misiri dala ulu be ciden ni jamaka salli bani doni jikru fo de no ya jikru me wala ambe min fo nin ka famu do fana fule hari no nana almami jama be sallila uba fa Allah akbar fo jama to be nyagambi donc o manka ke eka kabaru don to salila ibe kabaru ko ika salamu almami ko fe mo abbe foy daju korode yere ki ka kamme droit banna
kakale cogo de bon ko ni mɔgɔ min ni a ka furusa bidia furusa cogo n'a ko wallahi n b'i ka furusa e m'a fɔ cogo de la bon n'a ko wallahi n b'i ka furusa de furu masa fɔlɔ a kalina ka ko a bɛ n'i ka furusa de wala n'a m'i ka furusa wala de kafara b'a la mais n'a y'i ka furusa kafara t'a la n'a ko de wallahi n y'i ka furusa a ye furusa fana kɛ a y'a bila fana kalili t'a ka wala parce que ale ye furusa in fɔ kaban a ye kalili in fɔ k'a giriya de dɔrɔn parce que kalili min kafara b'i la ni kalila fɛn nata dɔ de la i kalina wallahi n bɛna nin fɔ wallahi n bɛ nin kɛ fɛn nata ni kalila o la bon o fɛn nata min kalila ka ko i bɛna fɔ i bɛna kɛ i m'o kɛ kafara b'i nɔfɛ o de la mais ko tɛmɛnen ni kalila o kan galon kan o ye galon kalili de yamunu khamuso o ye galon kalili de u bɛ ko dɔ kɛ to i ko wallahi ewa n'i ka furusa i ye furusa kalili in kɛ ka furusa in de gɛlɛya dɔrɔn kafara wɛrɛ t'o la o wa alaikum salam wa rahmatullah bon ko dun silama min bɛ sɛ fɛɛrɛ u bɛ saga nasaraw kɛ fɛti la a bɛ se ka fɛɛrɛ ma wa ne ka baara ye saga feere de e ka baara ye sɛ feere de ni min nana sɛ sa i bolo min nana saga sa i bolo baasi tɛ ka o la mais dɔnnikɛbaw ko n'i y'a dabɔ a kama nasaraw ka fɛti de filɛ nin ye n ka taa sɛ caman tila pour n ka feere o ma o tɛ daga ye parce que y'u dɛmɛ u ka galon na u bɛ bida ni haramu ni y'u dɛmɛ a la mais e ma a ma foyi fara e ka sɛ ta kan e b'i ka sɛ feere nasaraw ka fɛti dɔ u ka fɛti to e b'i ka sɛ feere cogo min e b'i ka sɛ feere la o cogo de la nasaraw ka fɛti dɔ u ka fɛti to e b'i ka saga feere la cogo min i b'i ka saga feere la o cogo de la ni min nana saga sa i bolo ka taa kɛ min ye o jurumu b'o de kan mais kana dabɔ a kama de ka taa saga caman ta kama nasaraw ka fɛti nana ka taa saga caman ta n ka feere ma nasara ka fɛti nana ka taa sɛ caman ta n ka feere ma n'i y'o kɛ i y'u dɛmɛ i kɛra i donna aya kɔnɔ wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan bon ko dɔ ko a bɛ mɔgɔ dɔ ka laada la ni banni kɛra yɔrɔ min e taara duwawu kɛ u ye n'i bɛ wuli ka taa u tɛ sɔn mɔgɔ k'i bilasira ko ni mɔgɔ taari bilasira dɔrɔn ko saya tɛ faama o du ma mɔgɔ wɛrɛ bɛ sa nin ye hakilina jugu ni bidiya ni nkalon ni bidiya kɔnɛ de latɛ nin na silamɛya sariya la mɔgɔ ka fagali bɛ ala de bolo mɔgɔ ka ɲɛnamani bɛ ala de bolo i kanu dolo nin kɔnɔ nin ye bidiya kɔnɛ bidiya jugu hakilina jugu mɔgɔ kana baara kɛ n'a ye bon ko e ka muso bana tun b'a la ye sunjuruw ta bon a nana kɛnɛya bɛ se ka sunjuruw sara e ko a ka sunjuruw sara ko ale man kɛnɛ e yɛrɛ b'a dɔn bana t'a la a ma sɔn ka sunjuru sara i bɛ mun kɛ i bɛ kɔnɔnandiya de k'a ye wagati bɛɛ i b'a kɔnɔnandiya ka ɲamariya a k'a ka sunjuruw sara ka dɔɔnikɛbaga ɲumanw ka kumaw ci a ma a k'u lamɛn a k'a ka sunjuruw sara dɔɔnikɛbaw ko ni o bɛɛ ma ɲɛ ni e yɛrɛ y'a dɔn wajibi ma ɲɛ nasiha ma ɲɛ kɔnɔnandiya ma ɲɛ ni e yɛrɛ y'a dɔn ala y'a fɔ cogo min n'i ye dilan tigɛ la su kɔnɔna la ka dilan tigɛ la e yɛrɛ b'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye a bɛ ka sunjuruw sara i b'o kɛ u bɛ ala ye bugɔli min fɔ i b'a bugɔli min tɛ jogili kɛ yɔrɔ tɛ kari yɔrɔ tɛ fara adabu bugɔli pour a ka se ka sunjuruw sara n'i y'o kɛ a b'a sara i b'o kɛ dɔnnikɛbaw ko i b'o i ka yɛrɛ jija ni ninnu siraw de ta pour a b'a ka sunjuruw sara cogo min
ko sanni fere la tono dambala wa sanni fere la dante tono la me cide nye duauke ko alaka mugo nema mugo min naale be fen fere mugo ma ba kene nogoyay na be fen tereme mugo fa ba kene nogoyay na be mugo ka juru sara ba kene nogoyay an kan nogoya ke nyogo nye ode kanyo ode be barikado ikanna folola ode be barikado ikanna folola ode be barikado ikajjagola ikan nogoya ke mugo ye dante tono la mi doni ke ba wiya yeda qabunu fana be yede o ye haramu yede al qabunu dante tono la mi qabunu fana te be de qabunu ye munye nim mina songo ye wa kelende do nani ma e yo do ninte nim mina songo do ate sugudo iye ewa piri dubulaka aka dombale inde koso ate sugudo to mina impurudo ye piri dubulaka o ye qabunu de o ye haramu de kasoro ni mugo to nani ma be minan fere wa kele mini ale nana yado ale te tremeri do ate sugu do kata dubula ka ka ferama o fana te bede o ye qabunu do we haramu de ciden ka sebo do tumbe ninkala na nana mina ubado ate fere chogo do be minan piri jidi aka aya fo ciden ko ni be sannike mugo min bolon ika fatigi ma la khilabatu la qiyanatu ate beikin jamfade mais comme alen ne mani ni abe fere ke mo min bura ba fo la khilabatu parce que ne mani la qiyanatu ale ba fo la khilabatu ci don ko ne be fere ke mo min afo yen nin chola jamfante be de jamfante alade bonni mo min ni jamfani na tara minan fere ma piri la min ta prier ni bora kalama ta tigi ka minan saga ma ki ka wordima ci de nyo fo tigi wala qabunu fana ka ewa propriété fana mo min te sugudo mo min te sanni fere don kam minan dubula ka ho fana ya haramu ni tonyali de wote bede o sino mina tono hakema jiki minana wala me ni be fere ke mo ma aken noyala ni e doni soro dro minan fere ka ko noyala ci de nya do kiye ala kinema ala ka barka doila ci de nya do kiye wala me fana kana profiter mo fana la gele ya wakati ube yado ninde ngune don ka profita ka ube ninde sugu don ka profita ka o yetto nyale ni haramu o fana tebede ko mina yasro abba hakketo akramakumullah ni finya bila bana bala silama sariya ko salli waqti aleka salli jita de bo na ye salli jita ko salli waqti ye fukata o salli waqti salli kabba finya be boala wata aleka salli jitiya silama sariya jena o ko abo farda salli ko farda kan nafila usalli hari min be boala o kono na foitaka woni o salli temena salli wore wakati wore nana kanka salli jita yasro salli jinciyana woni salli ji fulo alaye sisoti udo o salli ji fulo na mi abafe kata be daga ka saloli ke sisoti nunun kawa ni sisoti nunun don na salli ji dafalenka aye salli ji dafalende ta ka sisoti udo woni salli ji ciyana ni ewa banakuta de ube finye bilan ube sugune na abe salli ji woreta abe saloli kuka ni janaba yi soro de saloli te se ka ke sisoti ka wala foi ka boka janaba ko de o ko ni denyere ni ye sugune ki ka ibe jika ka kasari abe be o ga tebe silamia sare la ci den karisa sale ye denyere nu mbo nyogona denyere ni chema fokata aka dumuni ke ka bo sinna a cema no ye sugune kika ibe ji sari sugune ka droba seleya denyere ni cema na ma bo sinna ama dumuni ke no ye sugune kika ibe ji sari saraka dro oya banne me denyere ni musoma no ye sugune kila iba kode mutekkelenya ko farawo a hikima e munye ka teme folo la
denyere ni cema tali kacha mugo bolo mugo be denyere cema takateme musomaka donc atali tali na yesugune ki kakako o ka gele ko o de yato bo ciden ko aleta ji sarli banye sana ka dumune kay musoma o tali man chamugo bolo kateme donc olan ni o kon yesugune ki kay bako bo do ko fana Allahu alam denyere ni cema sugune be bo yoromi ania musoma sugune be yoro kelunte no ya kera cema tala no ya make musoma tala ibo kore ni difference de bunu nyogonche bon ko ni mo mi eye junbu doke ni etumba fe katama doke tama ma bo asira fe o eko ni yaye ni nyenne soro nye junbu min kede o be do circula o te do circula bal salafu salihun tumbe do salafu salihu do yafo ko ni uluye ala soso doro ko ba do ka muso jogola ubo ba do o ka daba yere jogola وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير مصيبة ياو سوري ركب الله باراديرو على يافر تشامنا سلفو تنكرا نيكو دو يوسرو درو وبيجو كاميري كو يري كنترولي نو يادو يه على سوسو دو de kenye junubu do rekebe ala yafatele abe sabar salafu do dondo la bora ka sokono dro ani do benna ka doya kosobe ka kele ka doya kosobe akwa tigi ma jode makono ya folo adonna ka sokono abora anana akakele bagayma akwe e donni ka sokono itara munge tara munna akon tara sujudu fula de bi ala ye kaya fa de la fe ni ya ala ye la suki bilanela ni ala soso do deke odi atondo nen ka sokono kata sujudu bi ala ye kala ya fa deli kaya akaya fanka junubula wala hada madenki yere kodo ni kodo yisoro e yere kamiri ka jatemina katasi ni ya ninye soro ninde sabodo nka saganko o yekunna jade wote do musirkiya kono ala yere ko tugodi jahara li fasadu fil barri wal bahri bima kasabati aydi nas liyujighahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un ala ko ciyali bangera dugu kolo ko kanna kani bajula ni hada madun ka junubunu ka bola bara junubu ye me ala ko ne yere o kula nene uka junubu do de la puruna saguko ibe tasi kamiri ka saguko niya ninye soro iba soro nya ala soso minke na ala ya fadeli bashi tola subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ninya nyene kali minke ko ambali makke do burusula ko iba soro na salira ni salamu bilala doro do mimbe u kinila u bolo dama mimbe numala u bolo dama u teke dima kasoro ebi ka jikarula har e ka jikaru tebba u be tege duma o fo addo yere ni e yi tege duma ka nyogon fo ni be sagi kani ka jikiru mai be nyagambi ko o be chogodi o anka do folo ko chaman de be anka dina kono silamo ka dina famu baliyadiro fiungo fenni adabu ye na sabati lembe nin dina kono ni silamiya sara de nyamarali kenaye ni yake o chogola iba surati degu lashe mwashima me ni ya isi nyoko do be ambu ke abeke degu ya ni nyogon degu a nyere bolo ni ya sege iba suro o kosugu sabati lende dina kono tege difule chide nya ka tege di nyogoma an tege di nyogoma ka nyogon fo chide nya fo yoro mina benade ni mo fula benna sira lade abe shira mu bila nyogon ka ba tege di nyogoma tege di sabatira chide ka risala yoro de la me mu fula mbolo ni na jama sigile man kin tege di abe ma kelenkele ube na gere do lan kin tege di abe ma kelekele ube salli ko fe la fula min fulen ke tega di abe ma kelekele sunna ma sabati nonuna chide na ka shego tunde nonun ke sunna ma sabati wala
ni nana mogo sigilen na i b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi u bɛ donna mogo kan u b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi u bɛ i ka salamu sagi mais kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o sabatira n'aw bɛnna de a b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais nana mogo la u b'a ka dɛrɛso la u bɛ kalan na i bɛ tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen nana jama sigilen na ka foli bile k'i tɛgɛ di a bɛɛ ma kelen kelen kana sigi ninnu tɛ sunna kɔnɔ o de y'a tɔ u bɛ dɔw degun o sabatilen tɛ sunna kɔnɔ sunna kɔnɔ tɛgɛ di bɛɛ kɛrɛ n'a bɛnna sinon a tɔ ni nana mɔgɔ ma dɔrɔn bɛ salamu de bila kan a b'i ka salamu sagi nin ye fɔlɔ nin ka dɔn filanan sali min filɛ nin ye ni nana misiri la de i ye mɔgɔ min sɔrɔ misiri la i bɛ se k'a fɔ u b'a fɔ assalamu alaikum n'a ka di ye i ka misiri foli arakan fila kɛ fɔlɔ o kɔfɛ i ye minnu sɔrɔ misiri kɔnɔ u b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ou bien n'a ka di ye yɛrɛ ni donna misiri kɔnɔ sani i ka arakan fila sali fɔlɔ i ye mɔgɔ minnu sɔrɔ i b'a se k'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi n'u y'u lamina waati min i bɛ ka arakan fila sali nin bɛɛ sabatira parce que musi salati a nana ka ciden sɔrɔ misiri kɔnɔ a ye arakan fila sali a ye salamu bila ciden ma ciden y'a ka salamu sagi a ko sagi ka sali ka i ma sali o y'a sɔrɔ ale tɛ sali cogo dɔn muhimu ye mun ye donc ale ye arakan fila sali de fɔlɔ ka ciden fɔ bon Kaabu bin Maliki ta n'an ko bɛ se ka salamu bila hari ni arakan fila sali tuma min ciden ye ɲamarali kɛ mɔgɔ kana kuma Kaabu n'a ka tɔɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ Kaabu ka hadisa la don dɔ la ale nana misiri la ka ciden sigilen sɔrɔ misiri la ale ye ciden fɔ ale taro yala ciden ya daworo fula la maka k'ale foli sagi a ma kɛ a ko mɛ tuma min ale donna sali la o ciden tun bɛ ale lajɛ ni ale y'a ɲa yɛlɛma kana ciden ma ni ciden tun y'a dɔn ale hakili b'a la ciden b'a ɲa yɛlɛma ka bɔ ale la sahiru ye mun ye Kaabu fana ye ciden fɔ san'a ka don sali la wala nin fila bɛɛ bɛ kɛ ni nana misiri la a kɛra sa y'u fɔ k'i ka arakan fila sali misiri foli ou bien i ka misiri foli kɛ ka jama min bɛ sira k'u fɔ baasi t'o la i bɛ salamu bilo kan u b'u ka salamu minɛ baasi tɛ nin na bon ni a donna sali la salamu kɛra i b'i ka jikiru bɛɛ de kɛ fɔlɔ jikiru bɛɛ kɔfɛ e donna misiri kɔnɔ wagati min i ni mɔgɔ minnu tun ma ɲɔgɔn ɲɛ n'a ka jikiru bɛɛ ban n'a b'a fɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ou bien e b'a fɛ ka taa o la i bɛ se ka salamu bila olu fana kan i bɛ se k'u fɔ ka salamu bili kan a y'a sɔrɔ sani a ka don sali la i ni olu ma ɲɔgɔn ye sali kɔfɛ de ye olu ye a ka ajikaru bɛɛ kɔfɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn fɔ o fana la baasi t'a la mais dɔnnikɛbaw ko min ye ni salamu bilala dɔrɔn a ka ɲɔgɔn fɔ b'a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bidiya dɔ ciden n'a ka sɛbɔ tun t'o kɛ o ye bidiya de ciden n'a ka sɛbɔ tun t'o kɛ et puis a bɛ mɔgɔ sugu la fana hali parce que sɔgɔma kɔfɛ ajikaru caman de b'o kan ka fɔ e b'i ka ajikaru la dɔrɔn u bɛ bɔ minnu kalama bɔ ɲɔgɔn fɔ la dɔrɔn fo e bɛ sogola yɛrɛ i tɛ se k'i ka jikiru dɔ kɛ yɛrɛ ou bien dɔw yɛrɛ bɛ décourager yɛrɛ ka wuli ka taa siɲɛ kɛlɛ donc sunna tɛ bidiya de don salamu bilala dɔrɔn ɲɔgɔn fɔ na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hari mɔgɔw t'u ka ajikaru kɛ sɛbɛw tun t'a kɛ bidiya don n'i tɛ ɲa ni mɔgɔ min ma ɲɔgɔn ye san'a ka don sali la n'i tɛ ɲa foli kɔ mɔgɔw bila k'u ka jikiru bɛɛ kɛ fɔlɔ jikuru bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n'a b'a fɛ ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ou bien i b'a fɛ ka bɔ misiri la i ni mɔgɔ min ma tun ma ɲɔgɔn ye i b'a fɔ a bɛ foli bila ɲɔgɔn na banna